Abe tenendona marsikalo klem kan fla. Ambal ma o bismillah malak chuka don kibaru keneka. Bi kibaram mambolo kada kluka ode kunun karido marsikalo klem kan kelen. Jateke wale tabaw ulu koni ka jekulu do koni bora ka yere ka foko ulu koni ne bingalike wale do ta ka nyasi mali finitigu koni ma ni o senfe mali finitigi bisaba ni saba ulu koni bonela unina kibara mun serama ulu koni ne yere ka fo jateke wale tabaw ulu koni ka jekulu bam koni be no ni anko mako groupe état islamique ulu ka jekulu de kuna fone ya koni bla ka yere ka foko bingalike wale mu koni tara ka nyasi mali finitigu ma tenendo marsikalo klitan duru ko ulu koni ne ka barakelendo kawla dona ka fo ni bingalike wale koni kera tesit ni ayere la ka fo ko findigi bisaba ni saba ulu bonela unina wa mugatan ko ulu yere koni fene jugina mun koni jatike wale tabanu nu yere koni fene ulu ka mugo nyogon shu koni yera uko ni jatike wale tabamu nun koni flani ko nunu koni chamane nana moblula aleni muto konna kana bingalike wale ta kanyasi mali finitiguma mali koroyan fanfe kibara wɛrɛ man bolo kada kulokan o de kay nyana mini fen fere la do koni minela ni yoro ko fali na yeno kibara mun sera ma ulu konni ayira ka fo marsikalo kletan sheki kay sigidan be no ni o to ko kay kaso mali furuba chakela mun koni ka baranya shilendo nyana mini fen kenelima ulu koni ka sakaskali baraw koni senfe ule u tege da nyana mini fen koni chama ka ma do koni bulu ni ayire la ka fo ko nyana mini fen kon be no ni o be wele ko cannabis o siri bi oro de be ni manu nun kuna ale ni yala fura chama ni ma ko fale nun kon ni u bolo fen kon yi minela u ka ko kon mina bila kriblo mo ko kon ga bolo ka oni nyanklim ka kan o kada uka kibara ware man bolo kada ukloka o de karido marsikalo klem gan kele mali finitigi ulu kone dankarke jatike wale taba do la boni duwanza marala kibara mun sirama ulu kone ayire ka fo ko mali finitigi akoni yire la ula ka fo ko jatike wale taba ulu kone dalendo boni fando fe ni keleke minando yi o koni kele mali finitigi ulu kone use fa kase ni yoro ko fale konna nga use kintola jatike wale taba nun kone janda unye ni ukarla nyogona o ko kone senfe mali finitigi wolonvla ulu jokina nga jatike wale taba nun konna manani ulu bonela unina ay akoni yire la ka fo ko ma koni ni mato ni ko da fe mali finitigula ayire la ka fo ko ma koni ni mato ni ko da fe mali finitigula ko wa fene keleke minan chama minela ni ma jugunna finitigi munun koni jogina minisma mo ga panguru o wonna na uluta ni gatani uye sebare kenaya sobala ni oye somino doloy kuna foni kuncela kibara wɛrɛ man bolo kada kulokan o de ye kita banyumankɛ tɔn dɔ tara ka ambulance fila di yen dugu fila ma kibara mun sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ banyumankɛ tɔn kɔni bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye ONG Fire and Secure olu kɔni ye ambulance fila di kita dugu fila ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kasora ale ni Genenkoro Madina commune kɔnɔna la banyumankɛ tɔn ye mɔgɔw kɔni ka fala ko ulu kɔni ye ni bolimafɛn ninnu kɔni di ni dugu ninnu kɛnɛyaso ma o walasa cogoya min na muso tintɔ ulu kɔni ka dɔgɔtɔrɔso la taga o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na walasa dɔ bɛ se ka bɔ muso kɛlɛ fɛnɛ la cogoya min na ni kɔni kɛla nisɔndiya koba ye ka ɲɛsin nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma ni o sababuya la u ye foli caman kɔni kɛ ka ɲɛsin nin baɲumankɛ tɔn in ma an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ